a ko Mali janfara Faransi fɛ fo k'a fɔ k'a to ten wajibate ni maa min ma sɔn o ma walima i ma da o la e ka kununko lajɛ kana bi lajɛ teri tɛ Faransi la jɛɲɔgɔn d'u la Faransi ti maa dɛmɛ u ti hinɛ wajibate i k'a dɔn Faransi ka dɛmɛ a n'a ka gɛrɛ la o ye k'i nɛgɛ fɛn min bolo k'i tɛgɛ wɔgɔbɛ ni k'o bɔ si la a ko n'o tɛ ni maa min ye kununko ta k'a lajɛ wajibate i k'a dɔn i kamana bi guwa Faransi kɔni a ka nin dɛmɛ wale ka kɛ Mali la a kɛn bɛ Ala ɲɛna wajibate a ko i k'a dɔn Faransi kabini diɲɛ kununko ale ni maa ti jɛ n'u jɛlen di ta la n'a sɔmina k'a fɔ i b'a fɛ k'o fori ka bɔ i kɔrɔ wajibate i k'a dɔn yɔrɔnin bɛɛ a bɛ bila i juguya la n'i ye Mali bilama ta k'a lajɛ Asimu Goyita a jo don sabula cɛ o cɛ b'a la wajibate i k'a dɔn n'a ko a ɲɛ tɛ da i kan a ko a t'i ka jamana hɛrɛ fɛ i b'i kɔ don a la wajibate i k'a dɔn o kodɔnna in de bɛ kɛ sababu ye min b'a to i ka hakilina kura sɔrɔ a ko cɛ o cɛ ni o b'a la ko min bɛ se k'i dɛmɛ min y'i ka hakilina n'i ka jamana ɲɛtaa ka sabati wajibate i b'i ɲɛsin o ma hali n'a sɔrɔla o ye suba ye a ko n'o tɛ min ye Faransikaw ka chef d'état-major n'o y'u ka kɛlɛkuntigi ye wajibate i k'a dɔn a to a de ko Thierry Burkhardt u y'a wele k'a ɲininka u ka bulonba kɔnɔ u ka Assemblée nationale la wajibate ni k'a ɲininka hakilina min b'a la a ye jaabi min di e y'o dɔn de a ko Mali sɔrɔsiw ani ayiwa maa minnu bɛ Bamajɛ wale ta ka Mali sɛgɛrɛ a ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye kelen ye olu bolo wajibate nin ye kuma jugu de ye a ko i k'a dɔn maa o maa b'a la n'a ko i jugu i k'a dɔn k'i n'o ye kelen y'a bolo wajibate o b'a jira k'a fɔ u ka jate t'i kan a ko chef d'état-major nin bɔra da n'i ye min mɛn baladen da a y'a ta balaba da wajibate saheli jamana fɔn fɔ b'a la a si kana da ka miiri ko Faransi an b'u kanu na n'o tɛ wajibate k'a dɔn anw ka jamana min ye sɔrɔsikuluw ye olu sigi kun ye ka jamana lakana ka jamanadenw lakana maa minnu bɛna bi jamanadenw ka bi o sɔrɔsiw kan n'i ko olu bɛɛ lajɛlen k'olu ye kelen ye e bolo wajibate o b'a jira k'a fɔ jɔngoya la i k'a dɔn ni min b'e la ani hakilina min b'i la ka ɲɛsin an ka jamana ma o dɔnnen don wajibate Faransi min miiri k'a sababu kɛ ayiwa min ye Faransi ye wajibate an ka dugudenw Maliden minnu fara mura walima bundi a min miiri wajibate ka avion wuli sanfɛ ka na k'olu kun low wajibate a ye maa min va o la o barika ka bon n'o tɛ wajibate k'a dɔn kɛlɛ ani se min bɛ Faransi ye u y'a dɔn wajibate nka an juru jigin ma tigɛ Ala la a ko o misali kelen George Washington Bush Ameriki masakɛ don min ni hakili b'a la septembre kalo tile 11 binkɛr'u ka Bamajɛ wale fɛ i k'a dɔn a ko maa min b'a la ni bɛ n fɛ walima i tɛ n fɛ a bɛ dɔn nin na i k'a dɔn n'a sɔrɔ i bɛ n fɛ i bɛ na n dɛmɛ n'i tɛ n fɛ i bɛ to kɛrɛda fɛ wajibate o don i k'a dɔn Faransi ani diɲɛsɛgin ni jamana bɛɛ lajɛlen y'a ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Ameriki masakɛ ma a donnama in kama wajibate o kelen de t'an fɛ wa o gɛlɛya kelen de ɲɛsinen d'an ma nka a mana tigɛ Dawuda da la wajibate an ma tigɛ an ka sɔrɔsikuluw la an ka ɲɛmaw u ka cɛsiri ni wulikajɔ wajibate an ma tigɛ u la Faransi masakɛ min ye Macron ye wajibate i k'a dɔn n'a ma taasi ni miiri kɛ wajibate k'a dɔn a ko bɛɛ lajɛlen a bɛ fara Alahu Ta'ala la an maliyɛnw bɛ min fɔ an b'a fɔ ko hasbunallahu wa nilahil wakil wajibate k'a dɔn anw jigi ye Ala ye Ala dɔrɔn de bɛ se k'an bɔ Wulibali n'i ye nin jɔkun furancɛ in lajɛ i b'a ye k'a fɔ Mali sɔrɔsiw an ye ŋaniya caman sɔrɔ tuguni a ko dɔɔni o tɛ tɔto foyi la min ye Bamanciw ka danajuguya faso Mali kɔnɔna la a mɛn o mɛn don dɔ bɛ na se an bɛ ɲinɛ a kɔ sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ min ye général de division n'o ye Umaru Jara Baru kolontigi Baru ni kolo a ye nin sɛbɛnni in kɛ min ye Dirupa mɔgɔ olu y'a fɛsɛfɛsɛ ni k'a di diɲɛma ma k'a jira k'a fɔ chef d'état-major a kumana min ye sibiri tɛmɛnen ye tɛgɛnɔbila in bɛɛ lajɛlen kɛra sabu n'i y'a lajɛ juma tɛmɛnen ye Mali kɛlɛkɛcɛw karamɔgɔ Dabatukɔrɔ k'u ye ŋaniya min kɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ y'o de boloda sanfɛmaw ni dugumamaw sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye sanfɛmaw lajɛ min ye armée de l'air ye Dabatukɔrɔ min ye sɛgɛsɛgɛli baaraw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen i b'a
b'a ye k'a fɔ taxe ka shuru ka jigin jugu kan karamɔgɔ daba kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'u kɔni tɛ Mali ka bɛn ni kelenya fɛ min ye Mali ye k'a bilisa ɲagami sɛbɛnnikɛla ko a ko nin wulikajɔ kɛra marabolo min na o de ye Tombouctou ye ka taa bila min ye san ni jɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'i ye ko taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ sayi o tuma min y'o marabolo fana ye sɛbɛnnikɛla k'u ye munumunu salo kɛ k'a ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen ma ka t'u yɛrɛ sɔrɔ fo Gosi sɛbɛnnikɛla ko a ko sanfɛma olu b'u sɔn cogo min na min ye dugumamɔgɔ fana bɛ ka salo cogo la sɛbɛnnikɛla ko k'a kɛra alafarankanba dɔ de ye a ko n'i tun ye ko taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ Banmanju ka jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen min kɔni ye kilomɛtiri 30 u ni Gosi ni ɲɔgɔn cɛ k'u tun bɛ ka bɛnbɛn janfa dɔ de lajɛ kɛ lajɛ n'a banna dɔrɔn k'u bɛ wuli ka gosili kɛ sɛbɛnnikɛla ko nin k'u to lajɛ kɛnɛ kɔnɔna la min ye armée de l'air ye a ye sankisɛ jigin u kan bɔn bɛ ka se k'a bɛɛ lajɛlen ni diɲɛ fara sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Mali kɛlɛkɛcɛw lajɛ i b'a ye k'a fɔ dugu dɔ fana bɛ n'o ye Zanbugu ye min bɛ Jene ale ni San marabolo la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Banmanju u ka danajuguya dɔ tun bɛ ka kɛ yen o tuma u ye fu siri o fana la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Banmanju ka ɲɛma caman bɛ yen a ko juma tɛmɛnen ka taa bila sibiri la u ye maa min ni diɲɛ fara k'u bila lahara ko de ka ca sɛbɛnnikɛla ko min ye dugudenw ye o tuma ko maa caman de kɔni ye kunnafoni ta k'a di an ka kɛlɛkɛcɛw ma sɛbɛnnikɛla ko min ye chef d'état major des armées a y'a yira k'a fɔ Mali kɛlɛkɛcɛw ye ŋaniya min kɛ nin waati kɔnɔna la o tuma k'a b'a bila minɛn min kɔnɔ o de ye ɲɔgɔn dɛmɛ o de ye dugudenw n'o ye civiliw ye anw civiliw ka kunnafoni dili a waati la i n'a fɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ waati bɛɛ anw yɛrɛ bɛ k'an dalaso ma arajo jigafɔ kumaso in kɔnɔ yan sɛbɛnnikɛla ko waati dɔ kuma sera an ka jamana kanu an ka kan yɛrɛ fɛ an ka kan ka cɛbaw fɛ sɛbɛnnikɛla ko n ka kilisi ka di i da de ye mɔsɔnyɔrɔ sɔrɔ min ye Banmanju ka danajuguya ye n'an kɔn'u ma joona ko a dɔ bɛ dɔ la min kɔni an bɛ se ka dan siri u ka danajuguya la o tuma min ye jamana bɛ se ka sebaa sɔrɔ u kan cogo min na